e de sigilen bɛ jamana kɔ kan i b'a fɛ ka i sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye i bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima i bɛ se k'a sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali i ka terrain o sarali la sa i bɛ se ka i ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima i bɛ se k'a jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ i bolo i bɛ se ka i ka so jɔ i kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na i bɛ se ka i sen don tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka i ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma i bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Bi octobre kalo tile 14 san 2022 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni min na bɔ sigi k'an ma kɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ni y'o waatu sili a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ la bi an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ni o ye colonel Asimi Goita ye a kɔni ye dɔgɔtɔrɔw ka bolimafɛn teliman bɛ n'a bɛ banabagatɔw ta ni ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔsow la a ye o saba ni ka o di an ka marabolo sabanan ma marabolo sabanan min yɛrɛ ni kelen kɔni o ka kan ka di fɛn min ye Kajulu n'a Lamini dɔgɔtɔrɔso o ma colonel Asimi Goita a ka nin ŋaniya ɲumanya in kɔni a kɛra maa min ɲɛna sa o de y'a ka ladiliba kɛrɛnkɛrɛnnen ni o ye colonel Bajalo Touré ye Kajolo dɔgɔtɔrɔ ɲɛma Emilien Jara ale ye kuma ta a ka kuma kɔnɔna la ko fɛn min ye an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ye n'o ye colonel Asimi Goita ye yan'a ka ni bolimafɛn kɔni ta k'a di olu ma a ye fura caman ni ka o de bila fɔlɔ ka taga di u ma o b'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye cɛmancɛ fanga ye ale kɔni hakili bɛ a ka jamanadenw na nin wagati in na. Minisiri bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ bɛn ani kelenya koɲɔgɔnma ni o ye colonel Ismaël Wage colonel Ismaël Wage ni a jɛɲɔgɔn ni o ye dɔgɔtɔrɔ Mamadu Kone ka taga se fɛn min ye madame Sidibe Dedewu Usumani ye u kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka u kunda Tombouctou ale kan kunu alamisa octobre kalo tile 13 san 2022 u kɔni ta kun ye fɛn min ye o de ka se ka taa Mawuludu ale ɲɛnamayali ni ka o kɛ u bisimilala Tombouctou marabagaw olu fɛ fan bɛɛ lajɛlen o la sa yanni u ka taga u daga yɔrɔ yɛrɛ la sa u wulila ni ka u kunda Tombouctou maabaw olu kan ka taga waati kunkurun foli ni ka o kɛ olu ye. Kalanso min ni ale dayɛlɛla walasa ka se ka an ka fintigilakaw ni ka olu dege kɛlɛ la cogoya min na a kalanso kɔni maa kun fɔlɔ olu bɔra kunu alamisa octobre kalo tile 13 san 2022 a baaraw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛla kalanso ale kɔnɔna la balabukaw olu fɛ yen nɔ min ni ale baaraw yɛrɛ kɔni ɲɛnamaya la an ka minisiri bɛ yen nɔ ni a ɲɛsinen bɛ sɔrɔladon koɲaw olu ma ni o ye colonel Sadio Kamara ye colonel Sadio Kamara yɛrɛ sa maa min tun bɛ ale kɛrɛfɛ o de ye an ka CNT o ɲɛmaa ye fo ka taa se état major général ka dangan o fɛnɛ ma a yirala k'a fɔ ko ni kalanden ninnu maa kun bɛ t'i jɔ maa 20 o bɔɲɔngo la u ye kalo 11 ni ka o de kɛ kalan na. An ka sigida 4nan nɔminɛlikɛlaba ni o ye procureur Idrissa Amidou Touré ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko k'a daminɛ janvier kalo san 2022 la kana se nin wagati in na maa 800 de bɛ yen nɔ minnu ni wele kɔni lasera olu ma a maa 800 na maa 700 bɛ yen nɔ olu kɔni ka kiiri o kɛra maa 100 ni maa 40 fana bɛ yen nɔ olu kɔni labilala a ka kuma kɔnɔna la a ka fɔla ko maa minnu kɔni b'u sigi an ka jamana kɔ kan bɔlɔlɔkannaw la ni ka maaw fa nini k'u ba nini ka burujali ta
ka ni ka maaw kɔni sɛgɛrɛ ko bɛɛ lajɛlen k'a bila i kunna k'a fɔ ko don n'a nataw la ni maa kelen n'a bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ minɛ ka na anw ka jamana o kɔnɔna la ani a wirala k'a fɔ ko an ka kasobon fana kɔnɔna la ko kasobon kɔni tun bɛ maa 400 o de ta o kɛra wagati jan o kɔnɔna la ko n'i y'a ye kasobon kɔni fara o b'a yira k'a fɔ dɔ de faralen don maaw kan jamana o kɔnɔna la fɔlɔ ani sisan maaw kɔni tɛ kelen nka o t'a yira k'a fɔ ko kiiri tigilamaw olu t'u ka baara la. Bolomafɛn min ni a bɛ maaw ta ni ka taga n'u ye dugutagaw la ale kɔni yɛlɛnna mugujugu o ka min ni a pɛrɛnna n'a ye kunu tilelafana t'o dunna wagati min na a kɛra tile ale ni Banɲangara ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 12 o bɔɲɔngo de don ni bolomafɛn yɛrɛ kɔni ale bɔra an ka faba o kɔnɔna la min n'a tun bɛ ka i kunda koro o kan ni mugujugu in kɔni kɛra sababu sa ka maa 5 ni ka olu bɔnɛ u ni na maa caman de bɛ yen nɔ minnu ni olu sɛbɛkɔrɔ joginna dɔgɔtɔrɔw ka fɔla sa ko maa minnu kɔni ni ulu joginna u y'u tila dɔgɔtɔrɔso 2 ni ɲɔgɔn cɛ CSRF ulu kɔni ye maa dɔw ta n'o ye Banɲangara CSRF ye u ye a tɔw ni ka ulu bila ka taga Mopti lapitanisoba la. An bɛ taa diyo ale bɛ kati o lamini na zonba kule 3 tɛgɛ kɔni dara olu kan minnu n'olu ka baara kɔni tun ɲɛsin ni fɛn ma o de ye bagan suɲɛ ye bagan min ko don sa o de ye saga ye u kɔni minɛna ni ka u di 2e arrondissement o ma katikaw olu fɛ yen nɔ u ka ni minɛni kɛra octobre kalo tile 12 tɛmɛnen sɔgɔmada nɛgɛ kaya 9 o wagati serebolomaw ka fɔla sa ko ni kamalennin 3 ninnu kɔni tun bɛ bolimafɛn ale sen 2 de la min ni u kɔni ye taara diyo ale sugu o de la ka taga u ka nin waleya jugu in ale kɛ nin wagati in kɔni na u bolo bɛ polisilakaw bolo. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Burkina Faso kaw olu fɛ yen nɔ wagati min na sa u kɔni bɛ sigi ka kuma la walasa ka se ka bɛnkafɔ kɛ tamacɛ fanga ale taabolo la ni u bɛna finti gansan de sigi walima u bɛna fintilaka dɔ ni ka o de sigi n'a baaraw kɔni kan ka kɛ bi jumadon in na Burkina Faso kaw olu fɛ yen nɔ nka kunu alamusa octobre kalo tile 13 maaw kɔni bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ Wagadugu ka taga se Bobo Julaso o ma u kɔni ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen minɛ k'a yira k'a fɔ ko fanga sugu min ni a kɛra septembre kalo tile 30 ni fɛn min ye capitaine Ibrahima Traoré ni ale kɔni ye dan sigi colonel Paul Henri Sandogo Damiba ale ka fanga la olu kɔni ka laɲini min ye o de ye Ibrahima Traoré ale kɔni ka to fanga la u kunna. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni de bi ni k'a da kelen la bɛɛ lajɛlen kulo kan ni ala man ka jɔnya jɔna aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ tɛnɛn don inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan aw kana ɲina tunga lafiya de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma don ba ye tunga lafiya min ni a nana tungarangew lafiyali kama sojɔko la e maa min bɛ yen nɔ i bɛ fɛ ka so jɔ so min ni a bɛ se ka mɔnɛ bɔ i la k'i to tunga fɛ ka i faso kɔnɔna la tunga lafiya de bɛ se ka o k'i ye n'i bɛ fɛ fana k'i sen don tunga lafiya mɔgɔw ka tɔn na n'an k'o ma ko pari o kuma la u wele i ka se ka kunnafoni caman ni ka o sɔrɔ fɛ walasa i bɛ se ka i ni ka so ka o jɔ ba maliba o kɔnɔna la aw k'an bɛn don n'a nataw la ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman di ne ni aw kelen bɛɛ lajɛlen ma.